sɔgɔmadafɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. Bi ye ntɛnɛ ye janvier kalo o tile 15 san 2024. Foli ni tano an bɛ o lase aw ma aw minnu bɛ k'an lamɛn waati bɛɛ aw ni ce kanu na. Bi kunnafoni ɲɛbila la sibiri tɛmɛlen Afriki ntolantanba kani o daminɛna Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ. Éléphants olu y'o kɔgɔ da Guinée Bissau kaw kɔgɔ la min yɛrɛ sen fɛ u ye sebaya sɔrɔ 2-0. An ka ciden min bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ olu bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o kunnafoniyaw kan. Kunu karidon janvier kalo o tile 14 Mali jamana ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya seginni o ta ko filanan ɲɛnamaya don min yɛrɛ sigira sen kan jamana marabagaw fɛ ka sanga CEDEAO ani UEMOA ye gɛrɛntɛ min sigi Mali kan san 2022 jamanadenw yɛrɛma sɔn fɛn min yɛrɛma fewu segu an ka lasigiden min bɛ yen a ye saloni kɛ maaw ka yetaw la Niamɛkaw fɛnɛ ni fɛ yen nɔ binkɛla gendarmew dagayɔrɔ yɛrɛ dɔ kan alamisa tɛmɛlen civili 3 olu de fagala gendarme 2 olu jogina kosɛbɛ. Niger kunnafonidilaw ka kunnafonidi soba ale de ye o laseli sɛbɛntiya. Koro du Nord lasɔmini dɔ kɛla missile koɲa dɔw kan Kajatu Traoré ale bɛna walawalali kɛ an ye o ko la. O kɔ malidenw bunu haminanko an'u ka folikanw fɔ kɛnɛ kɔnɔ. Nunu de bɛna kɛ bitala kolomaw ye ko fara kunnafoni wɛrɛw kan minnu bɛna tɛntɛn sisan Mariam Kuyate fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako. Dadi Balawe ale bolo bɛ nɛgɛ karafow kunna. An balimaw an bɛ aw fo ko kura ka sanga aw ka waati la. Dadi Balawe kelen kɔ ka yamariya kɔni di sa an bɛna kɛnɛ dayɛlɛ. N y'a laseli kɛ kunnafoni daminɛna. Côte d'Ivoire balontannaw ye sebaya sɔrɔ sibiridon Afriki ndolantanba n'o ye kani ye min yɛrɛ bɛ ka kɛ u fɛ yen nɔ. U ni maa min kɔgɔ tun bɛ ɲɔgɔn na o ye Guinée Bissau kaw ye 2-0. Nisɔndiya o kɔni tun ye Côte d'Ivoire kaw ta ye kosɛbɛ nin don. Siaka Traoré ale b'u fɛ yen nɔ an ka lasigiden a bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Farafina senantrolanta ɲɔgɔn kun bɛ ba Coupe d'Afrique des Nations CAN Côte d'Ivoire ba filɛ ɲɔgɔn saba ko don a daminɛna sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 13 san 2024 na kurum karle ɲɔgɔn dan tana Côte d'Ivoire jatigi ni Guinée Bissau ni ɲɔgɔn cɛ sebaya kɛra Côte d'Ivoire ta ye celu 2 Côte d'Ivoire y'o sɔrɔ Guinée Bissau kanankolo VOA bara ɲɔgɔn radio so kani hukumu kɔnɔ radio so Albayan na Abidjan Aïchatou Kone ye munumunu salo kɛ Abidjan bolon kɔnɔna na. Abidjan Cocody Rivera de Mianagbayoroba dɔ la o bɛ min wele Côte d'Ivoire ko Maki mɔgɔ minnu sigini le o bɛ baro ni filɛ la olu bɛ ka Côte d'Ivoire ya jamana fani de don min ye orange blanc et vert olu kɔrɔtɔ la o bɛ dolonci kititigɛla ya ballon ban kɔnɔna wagati min na a ka yira ko ballon banna olu ko ya nisɔndiya yira sabula Côte d'Ivoire dolantan cɛfarinw ka o ya setigiya yira Guinée Bissau mɔgɔw la n'o ko olugu ma Licaon de la Guinée Bissau. Côte d'Ivoire samaw ka tɔw 2 le don n'o ye 2 ye Guinée Bissau mɔgɔw olu ma foyi le don nisɔndiya tɔ tun tɛ mɔgɔw la o ka sila bɛɛ lajɛlen le minɛ ka kɛ dɔn ani nisɔndiya ye n'o bɛ vuvuzela fɔ la. An bɛna min fɔ yɛrɛ tellement que joie b'an dusu kɔnɔ an b'a la fo k'Ala koɲuman lɔ. Côte d'Ivoire sama cɛfarinw kɔni k'o ya sebagaya yira Guinée Bissau mɔgɔw la nka nɔgɔ caman yela olu ya ballon jeu la nisɔndiya banni kɔ an balima dɔw bɛ ladilikan dilaw ma walasa o ye dɔ fara o ya cɛsiri kan bala tɔ kɔnɔna na. A diyara n ye éléphant ninnu u ka ballon jeu ka ɲa o ye sabari u kana tulon kɛ u la kana
parce que ni ballon b'a bolo a b'a kɛ joona k'a la taa ɲɛfɛ pour que a bɛ se ka but marquer mais ni ballon tola alu bolo a bɛ tulon kɛ n'a ma filɛli kɛ ka ɲɛ o bɛ se ka na ballon ta a bolo et puis a bɛna kɛ but ye an bolo n'a ka ballon sɔrɔ a b'a la taa joona ɲɛfɛ pour que dɔw bɛ se k'o minɛ ka taa bi don. N bɛ se ka min fɔ Ivoire ɲɛna o ye dɔ fara o ka jouer nɔ kan c'est pas convaincant sinon c'est que ici ils ont pris les 3 points mais o ye dɔ fara o jouer nɔ kan la confiance bɛ to o kɔ toujours. Alamisa nata Côte d'Ivoire Samon Tchefalu bena ɲɔgɔn dan kɛ ni Nigeria mɔgɔw ye n'o k'olu ma les Super Eagles du Nigeria. Korogo n'o ye Côte d'Ivoire dugu dɔ ye poule E daga yɔrɔ don Korogokaw ma to kɔ Côte d'Ivoire kelen ka se sɔrɔ Guinée Bissau kan hali n'a y'a sɔrɔ su tun kora dɔɔni ka da kan nɛgɛ ɲɛ 22 tun tɛmɛna bɔlɔnw fara a kɛra nisɔndiya ko belebele ye Korogo an ka Côte d'Ivoire forobatɔn Senkɔrɔ Madodo b'a dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mumine Ouattara lɛ n'an content de bɛ an bɛ la maire dara can an yɛrɛ b'an maire fo ye a ka Korogo décorer ka ɲɛ 100% parce que ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ Jean man sago ma quoi a diyara an ye kojugu wallahi an sewani yɛrɛ le ja danne depuis sɔgɔma an ka sisɛ 2 san ka bila n ko ni éléphant ka prouver dɔrɔn n b'o 2 faga n bɛ 1 di labɛn ma ale b'o dom ne ni n dɔgɔninw yɛrɛ an bɛ 1 dom n ko promesse de ta lu kɔnɔ depuis sɔgɔma Korogo yɛrɛ fan bɛ cogo min na jama ra nisɔndiya m'an fɛ yan c'est-à-dire a tɛ se ka lakari quoi nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ Coupe d'Afrique nin fana y'a siɲɛ fɔlɔ ye Korogo ye star sɔrɔ a yɛrɛ ye. Ne tɔgɔ ye Madeleine Kone kan ka di yɛrɛ le an nisɔndiya nin an b'a fɛ coupe nin ye to an fɛ yan. N tɔgɔ ye Sekongo Fatumata coupe nin bɛ to yan a tɛ bɔ joueur yɛrɛ tɛna tolon kɛ an nisɔn ka di an na. Kulubali Fuseni ka bɔ Korogo Sogorbura Jana an yɛrɛ nisɔndiya nin ka se étape ma an tɛ se k'a lɔn ka fɔ ka ban. Halisa Côte d'Ivoire ka sebaya ko kun kan Bobo Dioulasokaw fɛ Burkina Faso a kɛra nisɔndiya ko ye Côte d'Ivoire kadenw minnu bɛ ye olu fan fɛ Alidu Ouedraogo VOA la sigiden Bobo Dioulaso. Korowari kan mun sigilen don Bobo Dioulaso olu ye labɛn le kɛ kunu ka se ka nin balontan nin filɛ kilo 2 ani gwansan espace kejenu na a kɛra nisɔndiya dan ye. Seydou Traoré sɛwala a ma dogo fana. An ye premier match nin filɛ cogo min na a ɲɛna kosɛbɛ can ka di an ka fɔ o ye balontan 2-0 a ɲɛna kosɛbɛ ka taa ɲɛfɛ o k'a kan ka tɛmɛ nin kan tuguni parce que match nata nin na ale bɛ sɔn ka gɛlɛya ni premier match ye. Korowari kɔni se sɔrɔ n ka ballon ma Abdel Touré ɲafa. N'o continue ni lancer nin kan ka taa bɛn ni équipe dɔ ye tan a tɛna ɲɛ quoi. Yee Guinée Bissau o tun kɛ minimum 4 buts tun kɛ n ka don bon zéro position min na tan n'o bɛnna ni Sénégal dɔ mun but don. Seydou Traoré si san 36 camion bolila lo balontan y'a sɔrɔ Bobo Dioulaso. C'est pas trop ça. Ko bɛ ba ma quoi sinon o ye min kɛ o gagnera mais on n'est pas trop content quoi. CAN 2023 min kun bɔra ten a nisɔndiya a bonyani lo Bobokanw fɛ Alidu Ouedraogo VOA Bambara tɔgɔra Bobo Dioulaso. Tarata Mali ni Afrique du Sud bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ ni nɛgɛ ɲɛ 20 dana gosira n'o ye Mali heure ye a ɲɔgɔndan bɛ tan stade Amadou Gon Coulibaly la Korogo kunu kari janvier kalo tile 14 san 2024 na Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Eric Sékou Chel ka cɛdenw y'u ka degeli fɔlɔw kɛ cɛdenw dafalen don ka Mali ni Afrique du Sud ka ɲɔgɔndan in makɔnɔ VOA Bambara tɔgɔ la Aïchatou Kone Radio So Albayan na Abidjan Côte d'Ivoire Alidu Ouedraogo VOA la sigiden Bobo Dioulaso Burkina Faso ani ne yɛrɛ Siaka Traoré VOA tɔgɔ la Korogo a k'an mɛn kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ kɛnɛ kan CAN 2023 hukumu kɔnɔ. Kunu karidon janvier kalo o tile 14 Mali ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya segini o tako 2nan ɲɛnamaya don min yɛrɛ sigila sen kan jamana marabagaw fɛ ka sanga CEDEAO ni UEMOA ye gɛrɛntɛ min sigi Mali kan san 2022 jamanadenw yɛrɛma sɔn fɛn min yɛrɛma fewu Segukaw fɛ yen nɔ Dieni Albert an ka lasigiden min bɛ yen a ye saloni kɛ maaw ka yetaw la an ka jɛ k'a lamɛn.
Kabe janvier kalo tile 14 san 2022 fo ka se bi ma san o san Mali bɛ nin don lakurakuraya ka ɲɛsin a ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli don ma min ni o sɔrɔla ka sanga ni CEDEAO ale ni UEMOA olu ye gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin Mali ma. Mamadu Sila ale ye parti ɲɛmɔgɔ ye Segu min b'a jira k'a fɔ bi ye malidenw ka nisɔndiya don ye ko sababu kɛ yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli ye. Alhamdulilayi ni président Kalafili kun bɛ kɛ an ko Mali indépendance fo Mali kandidaw ka taa France ka taa permission de ɲini k'an fɛ ka taa campagne la Kidal wa an ka dugu nafolo an se t'a la an se t'an ka diɲɛ foyi la ni fɛn o fɛn tɛ faransi arrangé o de tɛ kɛ wa k'an ka armée minɛ ka armée lafu donc an ka yɛrɛmahɔrɔnya b'an bolo an bɛ se k'an ka kɛlɛkɛminɛnw san k'a to an ma siri ma la Kidal an bɛ don cogo min ka d'an ye wa an ni maa min bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an b'an ka sɔrɔ k'a la maa si t'a imposer an kunna on a le libre choix de nos partenaires o de kosɔn an ka indépendance b'an bolo. Laji Sumano ale ye ngaraka ye min fana tun bɛ kɛnɛ kan ale y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi lakanako gɛlɛya o bɛ Segu yan ko ni o ma dafa yɛrɛmahɔrɔnya ye tɔ k'a jɛ ye. Ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la souveraineté retrouvée a ka di maliyɛn bɛɛ ye a ka di jamana kɔnɔden bɛɛ ye nka an bɛ waati min na sisan gɛlɛya bɛ yen an kɔrɔ Segu ba kɔfɛla la i bɛna ye k'a fɔ ekɔliso caman datugulen don o bɛ san caman bɔ transition nana dɔw sɔrɔ dɔw datugura transition kɔnɔ donc fɛɛrɛ kan ka ɲini olu bɛɛ lajɛlen na fɔlɔ yanni an ka bɔlɔlɔ sanfɛlaw ani fɛn caman ta ka an basé o kan. Nana Jara fana ye Seguka ye min y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi Mali ka nafolo o sirilen don jamana wɛrɛ la ko n'o tɛ yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli ale ka fɔ la k'o tɛ ko sabatilen ye. Souveraineté yɔrɔ caman bɛ yen nɔ maliyɛndenw tɛ se ka taa ye fɛn caman bɛ yen maliyɛndenw tɛ se k'o kɛ k'a sababuya kɛ min ye sécurité ko bɛ Mali la Mali ma ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ totalement an bɛ wari min dunna n'o ye an ka monnaie jamana wɛrɛw dabo o duni o fɛn na fo o monnaie nin maliyɛnw ka a bila u kunna tant que o monnaie nin ma changer Mali ma ka souveraineté sɔrɔ totalement. Umu Sangare ye Segu kafo ɲɛmaa ye min fana y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ. Bi journée retrouvée na ne kɔni sewalenba don parce que Mali y'a ka yɛrɛmahɔrɔnya ta a ma dogo mɔgɔ si la n'an bɔra joona juru kɔnɔ an musow an dɔnna. Sheikh Mahin Jara ale fana y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ ka sanga ni kunun ma hakilisigi bɛ yen bi. Alhamdulillah an bɛ kɛnɛ min kan bi Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya kɛnɛ don a kɛmɛ k'an nisɔndiya kosɛbɛ sabu ka d'a kan an kun bɛ cogo min na fɔlɔ ani an bɛ cogo min na komi bi cogo kelen de o cɛ ka jan bi an bɛ se ka bɔ kɛnɛma an sago la an hakilila tigɛlen k'an ta yɔrɔ sɔrɔ k'a sɔrɔ degun t'a la waati tɛmɛnenw na hali an si so kɔnɔ anw bɛ siran est-ce que dugu bɛ jɛ k'an balolen to wa. Nin don hakili jiginna a sigira malidenw ye wulikajɔ min kɛ ka CEDEAO ani UEMOA ka gɛrɛntɛ kɔn Jeni Albert VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Segu. An bɛ taa Niamɛkaw fɛ yen nɔ binkɛla u ka gendarme dagayɔrɔ dɔ kan alamisa tɛmɛlen sivili 3 olu de fagala gendarme 2 olu kɔni joginna Niger kunnafonidilaw ka kunnafonidisoba ale de ye o laseli yɛrɛ sɛbɛntiya Modibo Dambele ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Jatigɛ wale mɔgɔ mugan hakɛ minnu bunbulen don basi jukɔrɔla mobili 2 kɔnɔna la balila ka poyi gendarmew ka poste la ni ka marifa ci ani ka kule ka fɔ Allahu Akbar Ala ka bon. Ni laseli kɛra ANP ni ale ye Niger jamana ka faso ka kunnafoni di cakɛda so ka kumakan ye ko faso jama mɔgɔ 3 o fagara ka sɔrɔ ka gendarme 2 ani faso jama mɔgɔ 5 olu jogira ni cakɛda so ka kuma la. Ali ni y'a sɔrɔ gendarmew ye tasarali gɛlɛn kɛ dankarilikɛlaw u sera ka taa ni gendarmew ka mobili 1 ye ani mobili 2 mun ye faso jama mɔgɔ dɔw ta ye. Ni dakarili bina gendarme minnu bɛ lawudu olu ka larabuli yɔrɔ kan ni a bɛ kilomɛtiri 17 ani Ɲame u ka sira min bɛ ka taa u ka parki min bɛ wele ko parki W ni ale bɛ danbɔ Niger jamana ani Burkina Faso ani Benin ye. Ni parki ni a lakodɔnna k'a tɔgɔ sɛbɛn UNESCO ale ka fɛn nafamaw olu tɔgɔw la kabi san 1996 ani 96 ale kɛmi yelen do bi ka kɛ jihadisi minnu bɛ Sahel kɔnɔ o dagayɔrɔ ye. Nin ye ni dankarili suguya filanan de mun bɛ kɛ Niger faba kɛrɛfɛla la ni o ye Ɲame ye ni a bɛ kan ka jatigɛwalew mɔgɔw kɛlɛ jamana tilebiyanfan ani worodugu ani kɔrɔnyanfan na. Tɔgɔlenba tarawuli bara 4 Niger sadarasulakaw kɛlen don ko o de ta yaasa ka Al-Qaida ani État islamique minnu bɛ Sahara kɔnɔ olu kɛlɛ jamana tilebiyanfan ani worodugu yanfan na ani Tilaberi Tahuwa ni olu bɛ danbɔ ni Mali ani Burkina Faso ye. Niger jamana ka finitigilakaw ko u bɛ wulikajɔ la yaasa ka se ka ni mɔgɔ jugu ninnu kɛlɛ ni faso jama ka dɛmɛ mun bɛna to jamana bɛna se ka basigi. Ni kuma kan dira Niger jamana ka sardasiw ka minisiri fɛ a ka laseli laban na.
o kɔ an bɛ taa Corée du Nord kaw fɛnɛ ni fɛ yen nɔ u ye misil dɔw ci karidon min yɛrɛ laseli kɛla Seoul soldasiw yɛrɛ de fɛ. Kajatu Tarawele ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o koɲaw kan. Nɛgɛ ɲɛ 14 tɛmɛnen ni miniti 55 ye waati la an ka sɔrɔdasiw ye misil balistikiw ye minnu bonna ka bɔ Pyongyang ka ɲɛsin kɔrɔnfɛ kɔgɔjiw ma ani mer de Japon jiba ma. Seoul sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso ne a bɛ wele ko état-major intermédiaire des armées k'a laseliw la kunnafoni batakiw kɔnɔna na. Sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso nin ye a fara kan k'a fɔ ko gɛlɛnden ninnu bolila kilo 1000 ɲɔgɔnna de kan ni sinsili ye a kan fɛnɛ k'a fɔ ko Seoul, Washington ani Tokyo bɛ kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ an gɛlɛnden ninnu ka an bɛ Kore kɔgɔdugu ka nin gɛlɛnden laban ninnu fililiw kɔnsɛbɛla sabula nin ye lakɔrɔbɔli waliyaw de ye min bɛna ni hamina gɛlɛnba bilali ye bɛn ani basigi taabolow kan Kore jamanaw ka marayɔrɔw kɔnɔna na JSC ka fɔ la. Japon jamana ka kɔgɔji dancɛw lakanakɛlaw fɛnɛ ye nin gɛlɛnden ninnu fililiw ka bɔ Kore kɔgɔdugu fanfɛlaw la sɛbɛntiya ne jamana ka lakana kotigiso ka kunnafoni dɔw kofɔliw ye ka tila ka yɛrɛla kɔlɔsi welekanw laseliw kɛ sisikulunw ye. Kore kɔgɔdugu ka gɛlɛnden lajɛli filili labanw kɛra ni gɛlɛndenw ye minnu tɔgɔ nansarakan na ko missile balistique intercontinental ICBM à combustible solide Hwasong 18 de ye. O fililiw kɛra décembre kalo tɛmɛnen tile 18 waati ninnu na. A waleya kɛra tile damadɔ dɔrɔn Kore kɔgɔdugu ka jalasisiba kɔfɛ u ye maramafɛnw yɛrɛ lakikaw ci minnu senfɛ u ni Kore bayan fanfɛla kɔgɔji dancɛw ni ɲɔgɔn cɛla la ne a kɛra sababu ye ka kɔsegin ani ka danatigɛli dɔw kɛ ka fɛn dɔw labɔ u sigiyɔrɔw la u ni Kore bayan fanfɛla dancɛw ni ɲɔgɔn cɛla la. An bɛ to kɔ kan ni kunnafoniyaw ye. Chine jamanakuntigi ale ye a yira barakɛlaw ka lajɛba yɛrɛ dɔ senfɛ min yɛrɛ kɛla Pekin décembre kalo 2023 waati la min yɛrɛ senfɛ a y'i sinsin diɲɛ sɔrɔ koɲaw kan. A y'a yira ko siriki sira kuraw ko o ye fɛn ye min yɛrɛ bɛ se ka jɛɲɔgɔnya sabati politiki fɛn sɔrɔ siraw jago ani wariko la ka sɔrɔ ka nin kura fiyɛ diɲɛ yɛrɛ sɔrɔ koɲaw kan. O siratigɛ la Kajatu Tarawele ye wele bila dɔgɔkun tɛmɛlen Modibo Mawu Magaluma sɔrɔko dɔnikɛla don yasa a ka ɲɛfɔli kɛ an ye o koɲaw kan. An ka jɛku lamɛn. An ka foli bɛ Modibo Mawu Magalu ye k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna ko nin ye baro in kun filanan ye kun fɔlɔ an y'o latɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnenw na. Chinois ka jamanakuntigiw ka ni laselikan ninnu an ye dɔɔni fɔ a la ayiwa halisa farafinna jamanaw bɛ se ka mun de sɔrɔ nafala kumakan ninnu na telimanw na e bɛ se ka mun de fɔ an ye olu kan. Ɲɛna a y'a fɛnw ɲɛfɔ u bɛ ka baara minnu bolo manda olu yɛrɛ bɛ se ka min kɛ sisan anw de fana b'a lajɛ n'o bɛ mun kɛla n'o bɛ se ka anw nafa yɔrɔnin kelen. Yala e bɛ se ka sira teliman dɔw da yira an na misali la o taabolo ninnu kan wa. Infrastructure de base connectivité y'i da maga o la kosɛbɛ parce que a bɛ fɛ taganikasegin ka kɛ ani sanni feere ka kɛ jamanaw ɲɔgɔn o tɛ se ka kɛ ni fɛn damadɔnin tɛ yen. Fɛn damadɔnin i n'a fɔ mun misali la. Ni pɔrɔw tɛ yen bateau bɛ se ka taa yɔrɔ min na ni aviation sow tɛ yen ni trainw tɛ se ka ni train siraw tɛ yen o n'a ɲɔgɔnnaw donc olu bɛɛ b'a to vraiment o de fana bɛ an ka jamana ninnu caman kɛ ni ye Mali yɛrɛ ta Mali ye jamanaba de ye Afrique tile bi yan fan fɛ Mali ye jamana filanan de ye min ka bon ni Afrique tile bi yan fan bɛɛ n'a bɔra Niger la ni an ka jamanaw kɔnɔ siraw man ca trɛnboli siraw man ca parce que il faut que trɛnboli siraw ni siraw de ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔ ka taa kɛrɛfɛ jamanaw la kɔgɔjida bɛ yɔrɔ min na o de fana bɛ anw nafa kosɛbɛ pour que an ka se ka sanni feere k'a nɔgɔya e yɛrɛ b'a dɔn an bɛ zone de libre-échange continentale africaine kɔnɔ n'o ye jɛkulu kura ye Union africaine ka jɛkulu kura ye min bɛ se ka bɛ janvier kalo fɔlɔ 2021. An ye kɔlɔsiliw kɛ 2023 tɛmɛnen ninnu na k'a fɔ waati dɔw kɛra furukufuruku donna l'Amérique jamana n'ale ye jamana seba ye sɔrɔ yakubali ta sira ka duniya gun kan ani Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛla la e yɛrɛ hakilina la kɔlɔlɔ bɛ o taabolo n'o waleya ninnu kan ka ɲɛsin farafinna jamanaw ma wa. N balimamuso kabiri diɲɛ kɛra diɲɛ fanga de bɛ diɲɛ bolo ni minnu bɛ diɲɛ mara ni fanga bɛ min na o tɛ fɛn mɔgɔ si ka kuma la bon i dun b'a dɔn fanga yɛlɛmana de kabiri siècle 16 na ni portugais de tun don a kɛra espagnoliw nana a kɛra français nana an na a kɛra anglais nana sisan
américain ni ya tan kɛmɛ américain de bɛ diɲɛ mara la donc américain tɛ tɛmɛ mɔgɔsi ka kun na chinois bɛ ka wuli ni fanga ye parce que i b'a dɔn chinois fana y'u ka hɛrɛma yɔrɔ sɔrɔ la san 1949 dɔrɔn de donc ni baara min bɛ ka kɛ ni fɔ min ma ko relation internationale fanga de don droit international a dabɛlen bɛ fanga de la a sigilen bɛ fanga de kan a sɛmɛnen bɛ fanga de la donc nin fɛn ninnu bɛɛ la mais n'i ye chinois jamanaw ni américain ka sɔrɔ la diɲɛ kɔnɔ amérique de ka sɔrɔ ka bon ni diɲɛ bɛɛ ta ye min ye dankan ye mais nin fɛn in na i b'a sɔrɔ américain ka jurumantigi fɔlɔ o ye chinois de donc u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais américain fana bɛ sanni kɛ chinois de bolo min chinois fana bɛ feere kɛ américain ni mali bɛɛ donc kan kuntigɛ di ɲɔgɔn ma mankan furugufurugu bɛ kɛ mankan bɛ kɛ nin tɛ taa yɔrɔ jan parce que u ka sɔrɔ dunnen don ɲɔgɔn na an africain k'o de faamu ko jamanaw ka intérêt o de ye nafa ye min bɛ jamanadenw nafa jamana ɲɛmaaw kan ka taa n'o sira de ye k'a fɔ ko dusu foyi tɛ kɛ ni dusu ye fɛn bɛ kɛ ni hakili de ye n'i bɛ jamana ɲɛma i bɛ ka jamanadenw ka nafa i yɛrɛ ka fanga ka sɛnsɛn fana fɔ président Biden y'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen a y'a fɔ k'ale bɛ fɛ furugufurugu min bɛ ani Russie cɛ a ka nɔgɔya mais président Xi Jinping fana segin o de kan parce que u b'a dɔn k'a fɔ nafa bɛ sɔrɔ o dɔrɔn de la mankan bɛ yɔrɔ yɔrɔ nafolo tɛ o sira ma sɔrɔ tɛ bugu ye wa jamanadenw tɛ wasa ye donc u kelen bɛ k'o de faamuya mais u bɛɛ bɛ k'a lajɛ de dɔ bɛ se ka fara u ka fanga kan cogoya min na chinois bɛ fɛ dɔ ka fara olu ka sɔrɔ n'u ka fanga kan américain bɛ fɛ chinois ka kun la donc u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ yɔrɔ damadɔnin na mais a tɛ taa yɔrɔ jan a ka ɲa ɲɛfiɲɛ cogoya min na u ka sɔrɔ o donnen ɲɔgɔn na kosɛbɛ. An ka foli bi o kɔ an bɛ taa Bobo Julaso a yirala k'a fɔ ko tɔɔrɔba de bɛ da musolaka caman kan minnu bɛ kɛ tinw na jigisow kɔnɔ min ye dalagoyaw nɛniw kumakangow nin bɛɛ lajɛlen bɛ seri ni muso ninnu tintɔw kan sage-femme ani dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ fɛ Njayi Sanu ale ka lasilikan don ka bɔ Bobo Julaso an k'a lamɛn. Den tɛ wolo nanga-nangara kɔnɔbara bɛ da don ni tɔrɔkɔ ye k'a lamɔ dɛmɛdɛmɛ na ka taa la jigin ni dimi ye n'i taara kɛɲɛ dɔgɔtɔrɔmuso ni gɛlɛn ma wala a bɛ den wolo nɛgɛ b'i la. Awa Sanu bɛ kuma ten k'a ɲɛsin muso lajigi dɔgɔtɔrɔ dɔw ka fariya ma nɛnini kumakan jugu fɔ cogodonbariya muso lajigitɔ dɔw bɛ nin bɛɛ le k'u wolo yɔrɔ ra. Ren Traore ye dumuni feerela ye k'o dɔgɔtɔrɔso deni dara a ye muso caman ka ɲani seere. Cɛn na o mɔgɔ ma tɛ dɛ dɔw yɛrɛ bɛ jigida a lan a bɛ jigida o bɛ pereya kunna ni sisan b'i to o yɔrɔ la yen i yɛrɛ bɛ taa ni muso kɔnɔma dɔw yɛrɛ massage femme yɛrɛ bɛ lan a bɛ sunɔgɔra i bɛ taa kun yɛrɛ a b'a fɔ i ta sigi yan fɛ yen muso yɛrɛ sera jigi ma. Sali Sawadogo ye den filatigi ye a ka denmuso fɔlɔ bi ni sanji 9 kumako gwɛlɛya ani bolokɔrɔta ko gwɛlɛya baara a ka fɔtara ni fiɲɛ ni sababuya bɔra jigi waati ra. Ne taara ne ka accouchement gɛlɛyara a ko ne ka pousser moi je n'arrivais pas a ko que toi là qu'on peut pas t'aider ko tɛ se ka ne dɛmɛ parce que ne sera ka wuna den yɛrɛ tun ka bon den tun 4 kilo 800 a kɛra to ye ne den digi fo k'a fankelen bɛɛ paralyser den ni kɔni sɛgɛnna o y'a réanimer 4 minutes chambre d'éducation le kɛra hali sisan ni yɛrɛ ma den wolo ka ye ni nana a b'a tigi dɛmɛ le an jigi y'aw le o an tun bɛ se ka kɛli kɔnɔ an tɛ n'aw fɛ o. Maa baden lo sigini lo bini ni miiriya sugu ye Bobo i n'a fɔ Inusa ni Kiyema. Ne ka terikɛ a ka muso o y'a jigi ka bana dɔ créer ka di muso ninnu ma ni muso ninnu bɛ tagamara en direct sen kelennen lo ka sɔrɔ jigi tuman lo a ye problème sɔrɔ ko y'a négliger dɔn tuma dɔ yɛrɛ o ma équipé o b'a fɔ ma k'i ka sigi a bɛ an b'a mɛn dɔn parce que an tɛ se ka don ka kuma. Muso lajigi sera belekuru ma wa Joseph Somande kɔni fɛ bugɔri bɛɛ baara. Muso caman kun ka kuma fɔra ko dɔgɔtɔrɔso la o bɛ o tɔɔrɔ o bɛ o nɛnɛ o bɛ o bugɔ yɛrɛ tuma dɔw la ka fara kan. Mun le bɛ yira madame kan ale tɛ kɛ olu bɛ na yan tuguni wa an b'a fɔ an ye ko an tɛ se wa. Wa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ muso dɔgɔtɔrɔw lu ka teli ka fariya ten Abubakar Sanu ye denfa dɔ ye. Kama muso caman yɛrɛ y'a fɔ ne yɛrɛ ɲɛna cɛ ko olu jigi o ka fisa muso k'o jigi ko ni cɛ yɛrɛ b'i jigi cɛ b'i nɛgɛ i ko i bɛ sɔmi yɔrɔ min na i b'i yɛrɛ sɔrɔ ko tuma dɔ muso bɛ nɛni kɛ. An y'a sɔrɔ yi barajigi waati lu. A bɛ bɔ sage-femme ka tempérament le la mais en réalité ale kɛwale ni kɔni tɛ kɛwale ɲuman ye mɔgɔkɔrɔba lo don la ne bɛ ɲɛ bɛ se ka ɲɛ k'a fɔ a ye a kɛ ten kuma dɔ yɛrɛ muso yɛrɛ suscité f'i b'a kunsigi bɛ caressé i b'a kɛ komi denɲɛni yɛrɛ le b'i ɲɛfɛ a tɛ se n'a man ŋuna don mais ale kɛwale ni a bɛ dabila la ni muso minnu nana n'an jigiyɔrɔ la
kulen kama joye association burkinabé des sages-femmes be obta lors des sages-femmes saisi kama sɔrɔ muso kɔnɔma dɔw tulo t'a mɛn ko ye o ti furakɛbaga ka ladirikan jati wa wo kɔlɔlɔw ka ca mperuno da fɛ muso dɔw kɔni be ti se ka rendez-vous no respecter comme mana do ma cogo min na ale nani i be muso dɔ sɔrɔ jigilo ni problème dɔ ye siɛri balini tɛ kɔnɔma tuma na mais ka fɔ sisan ko minnu be filaburu u b'a kirikara ninnu bɛɛ don ɲɔgɔn na ka tugu fiyɛ o do t'a lɔ filaburu ninnu pouvoir min bɔra donc se ka na kunko wɛrɛ lase o ma an ka ɲinikanuw na waliɲuman dɔn kɛra dɔtɔrɔ dɔw ye ka da o ka maa kunbɛn cogo ɲuman kan Mariam Zerbu b'o maaw cɛ ma e bɛnna dɔtɔrɔ min ye kɔni ka jigira a ka ɲi o yi dɛmɛ ɲɛnɛma yɛrɛ le tun bɛ baro kɛ ni ɲɛnɛma ne ma degi foyi kɔni sɔrɔ ara ne dɔtɔrɔsoba dɔtɔrɔ bɛɛ fora baara kɛ cogo ɲuman i b'a tɔnɔ kunbɛn i tagama sira kan lon dɔ Ndiaye Sanu Bobo Julaso VOA Bambara tɔgɔra malidenw ka haminanko n'u ka folikanw olu de filɛ ninnu ye an ka jɛku lamɛn Assalamu alaikum VOA Africa Bambara nga foli be bɛɛ lajɛlen a foli be baarakɛla bɛɛ lajɛlen vraiment ne kɔni ka foli b'aw ye yɛrɛ de ne tɔgɔ Mamadi Makalu ka bɔ Kayi actuellement an sigilen don Sajo la de donc an ka kunnafoni sɔrɔli o kɔni y'an ma lafiya yɛrɛ de kunnafoni foyi tɛ an taga mun sɔrɔ walahi o foli an b'o foli k'aw la yɛrɛ de wassalamu alaikum VOA Bamana ne Amidou Dambele ka bɔ Tomina Sofara mara la Mali la n bɛ Côte d'Ivoire nin waati in na bon an y'a mɛn k'a fɔ k'u ye EDM ɲɛmɔgɔ dɔw minɛ n'a ɲɛmaa kɔrɔmaw dɔw minɛ ko dɔw yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ k'a fɔ ko olu sen bɛ yuruguyurugu ko la bon EDM ka problème n'an y'a jɛngɛ k'a lajɛ kosɛbɛ bon an b'a ye k'a fɔ a problème yɛrɛ a yɔrɔ ma dɔn fɔlɔ yɛrɛ a yɔrɔ ma dɔn ba dɛ parce que an b'a ye tuma bɛɛ u bɛ mɔgɔw dɔw minɛ k'a fɔ k'u ye nin kɛ k'u bila kaso la bon u bɛ mɛn kaso la kiiri ti kɛ hali ni kiiri yɛrɛ kɛra i tɛ jaabi foyi sɔrɔ kiiri la kiiri jaabi min b'a jira k'a fɔ k'a tigi ye wari nɔgɔ bɛ a ma wari dɔn bon anw jamanadenw min ka d'anw ye ni maa minɛna ko min kama a ka dɔn wa minɛna nin ko min kama a ka dɔn k'a ye jamana nafolo dun nka mɔgɔw bɛ minɛ ka datugu wari kiiri ti kɛ a tɛ dɔn k'a fɔ a ye wari dugo bi a ma wari dun fo a dɔw yɛrɛ laban arrangement de la o kɔni tɛ bon gɛlɛya b'o la de o k'a lajɛ de an b'a fɛ de ni maa min minɛna k'a ye jamana nafolo dun a ka dɔn k'a fɔ a ye jamana nafolo dun a kana kɛ minɛli t'a fura ye o minɛli kɔni t'a fura minɛli kun ye minɛli bɛ kɛ kun dɔ de kama n'o kun ma ɲɛnabɔ dɔrɔn a bɛ kɛ n'a fɔ komi minɛli yɛrɛ kun t'a la donc fo ka u k'a jateminɛ maa min mana minɛ a ka dɔn a tigi ye wari dugo bi a ma wari dun a kan ka kɛ ten an bɛ min fɔ an ka jamana marabagaw ye k'a kɛ o de ka di jamanadenw ye VOA Afrique mɔgɔ an bɛ aw fo Yusufu Konate ka bɔ Sikaso an minnu bɛ kɛ sababu ye n'an ka kumakanw bɛ latɛmɛ bɛɛ lajɛlen b'a lamɛn an ka kan aw fo n bɛ fɛ ka kuma maloko in kan Mali yɛrɛ solution tɛ voter Mali solution ye baara de ye baara de ka kan ka kɛ jamanadenw ka kan ka baara de kɛ a fɔ ko n'an ye voter kɛ ko baara a bɛ ɲa voter tɛ Mali solution ye bi Mali yɛrɛ solution ye baara de ye o la minnu b'an kunna fan kɔrɔ minnu b'an kunna k'olu to yen k'u ka baara kɛ o fɛrɛ ma an kana firige don sen na an b'a ɲini maliyɛnw fɛ bɛɛ lajɛlen ka hakili sigi bɛɛ lajɛlen ka dusu suma bɛɛ lajɛlen ka hakiliw kɛ kelen ye an ka fara ninnu kan vote caman kɛla ka tɛmɛ ni ninnu dun bɛ k'a baara kɛ o ka baara nɔ bɛ kɛ k'a ye an ka kan ka tugu o nɔfɛ pour que an ka jamana ka se ka dilan parce que ne yɛrɛ ɲɛna vote tɛ dabɔ foyi kama fo mɔgɔ kelen ka du jɔlen sinon ni jamana ko de do kɔni ninnu kɔni bɛ k'a baara kɛ o la an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka fara fanga kɔrɔ mɔgɔw kan pour que an ka jamana ka se ka jɔ n bɛ aw fo ka bɔ Sikaso. an balimaw aw minnu bɛ kan lamɛn ni waati in na k'aw ladɔnniya k'an ka nɛgɛjuru sira o labilalen don maliden bɛɛ lajɛlen ye 01 20 24 47 16 a y'o kɔgɔri k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ ko u fɔ ka sɔrɔ k'aw ka cikanw tugu u la musomisɛn fara bogotigiw kan an ka wele bi aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ tabale lamɛnbagaw ni ne bɛna dɔn sigi bi kunnafoniyaw la minnu laseli kɛla ne yɛrɛ fɛ
Mariam Kuyate ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako, Mami Boro tun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛw la Dadi Balawe ka bɔ Ameriki jamana na. An bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo aw ka tulomajɔ la. Aw ni ce sini ni Ala ma baasi kɛ. Sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 7 o tɛmɛlen ni sanga 30 ye. Tabale kunnafoni kura o bɛna sigi ne yɛrɛ fɛ. Yan'o cɛ a y'aw sɔgɔlen to an ka fiɲɛ turukala kan. 102 tɔmi fu kunnafoni sɛnsɛn ko ɲuman o bɛ sɔrɔ VOA Bambara kan. Nga aw kana ɲina fewu an ka nɛgɛjuru sira o bɛ tali kɛ 001 20 24 30 47 16 a b'o kɔgɔri ni ka sɔrɔ k'aw ka hamilankow tugu o la. Sɔɔni nansarakanfɔlaw olu fɛnɛ bɛna aw kunnafoniya sisan. A k'an bɛ sini ni Ala ma baasi kɛ. Aw ni ce aw ka lamɛnni la.